Bile tere November kalo kile muga ani fila samba flani muga ani kile aw munun ba file sanga na ka wakati anga bololo kana la mali kona ya kata se mali ko kana ma ambe aw bela jidin fu aka wakati o chugala aw be sika kuna foni mi makono mali kuna foni point ali jabarani kan tene fu kata se jumama ali watu seleni ayo bismillah. Kuna fondamnela bi anga sanfɛ kalanso kalandenw minnu n'olu ka kalan ɲɛsinin bɛ kanko kalan o ni a ɲɔgɔnnaw ma an ka faba o kɔnɔna la nɔ olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'u ka kalan ni ka olu daminɛ kabini juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2021 olu kɔni ka lakɔli karamɔgɔw u bɛ badabada baara bila o la. An balima kerecɛnnakaw ni o ye katolikiw ye sa olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kitakaw olu fɛ yen nɔ kabini novembre kalo tile 20 san 2021 u kɔni ɲɔ farala ɲɔgɔn kan ni ka hiji ka o kɛ hijiden 7,000 bɔɲɔngo o de kɔni tun makɔnɔnin don ɲinan san 2021 hiji o la kabini tɛnɛndon cɛ 203 ka taa se musow ma olu kɔni bɔra kitakaw fɛ yen nɔ sa ni ka taama ka masa aramani ni ka ale deli. Kuchalakaw fɛ yen nɔ maa 100 bɔɲɔngo olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la novembre kalo tile 17 tɛmɛnen balofɛnw kɔni tara ni k'a di ni maa ninnu ma balofɛn min yɛrɛ n'a bɛ t'i jɔ malo bɔrɔ 60 la a malo bɔrɔ 60 bɛɛ kilo bɛ t'i jɔ kilo 50 bɔɲɔngo o la fo ka taga se fininasiri 20 o ma ni hakilina in kɔni bɔra arajo tele ɲɛta maaw olu yɔrɔ la ka taa se arajo jama jigi kuchalakaw fɛ yen nɔ maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu ye ni fɛn ninnu ni ka olu sɔrɔ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni balofɛn ninnu kɔni bɛna kɛ nɔgɔyaba ye olu ma ka sababuya kɛ u bɛna balo ni ka u sɔrɔ. An bɛ taa Masina denmisɛn 100 bɔɲɔngo ni olu bɛ Mɔnipe dugu la ka taa to Kolongo bugu were ni denmisɛn ninnu kɔni bolo tɛ ka ci ni wagati in na u ye ni kunnafoniya ni k'a di novembre kalo tile 18 tɛmɛnen na a kunnafoniya yɛrɛ bɔra u ka kɛnɛyaso maaw olu ta fanfɛla u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka taa ni denmisɛn ninnu u bolo ci u kɔni tɛ ka sɔn ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ ko lakanabaliya kɔni yakuyalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ k'aw hakili jigin k'a fɔ ni denmisɛn ninnu boloci fura min kan ka k'u la a bɛ tali kɛ sumaya bana boloci ka taa se ɲɔni o ni a ɲɔgɔnna caman ma. Kuremale douane maaw Kuremale yɛrɛ ale ni Mali bɛ danfurancɛ o la a douane maaw u kɔni ye novembre kalo tile 18 tɛmɛnen u ye siyɛ kɛnɛkɛnɛ ni ka o carton 75 ni ka o minɛ bolimafɛn bolila dɔrɔn n'a bɛ t'i jɔ tɔni 5 o bɔɲɔngo la a tigi yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ laginɛkaw de fɛ ni ka i kunda an ka jamana o kɔnɔna la a yɛrɛ siyɛ kɛnɛ in musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 10 o bɔɲɔngo de la. Kunu kari novembre kalo tile 21 san 2021 na sa maa manɔfɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka compagnie Fomba Transport ale sɛgɛrɛ compagnie Fomba Transport min yɛrɛ ale tun bɛ ka bɔ Jabali Dɔgɔfiri ka i kunda an ka faba o kɔnɔna kan sa kɔni yirala k'a fɔ ko maa manɔfɛntigi ninnu kɔni ye maaw ni ka olu bɔ ni bolimafɛn in kɔnɔna la ka sɔrɔ ka bolimafɛn in ni ka ale bɛɛ jeni fo k'a ban k'a yirala k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ a nin na. Amta kokan kibaru la amta Burkina Faso ka ulu fɛ yen nɔ nanzaraw kɔni n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ulu ma se ka tɛmɛ Kaya dugu o kɔnɔna la min ni a kɛra sibirido novembre kalo tile 20 ka taa se karido ma novembre kalo tile 21 u tun bɛ ka u kunda Wagadugukaw ulu fɛ yen kan maa caman kɔni ye kilomɛtiri 50 bɔɲɔngo ni ka o taama ka i kunda Kaya kan walasa maa ninnu n'o o ye nanzaraw ka finitigilakaw ye u kana se ka bɔ u jɔyɔrɔ la cogo si la a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba ye finitigilakaw u ni dugulamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu yɛrɛ sa kunu u ka nɛgɛjuru siraw olu ma sɔn fo ka taa se u ka bɔlɔlɔ siraw olu si ma ka sababuya kɛ nin wagati na kunnafoniya foyi tɛ ka sɔrɔ a ko la.
Afrique du Sud kaw fe no u ka jamana ɲama kɔrɔ no ye Frédéric Leclerc ye. Frédéric Leclerc mi ale ka janajaw ulu kɛra kunu kari novembre kalo tile 21 san 2021 na. Ni cɛba in yɛrɛ kɔni tun y'u ka jamana ɲama kɔrɔ ye min n'ale apartheid kɛ ka tila tuguni ka prix Nobel ni ka o sɔrɔ Nelson Mandela ale kɛrɛfɛ. A tanyana novembre kalo tile 11 tɛmɛnen ka sito san 75 o bɔɲɔngo la. Ka sababuya kɛ fogonfogonla bon o de ye a sɔrɔ. A ka janajaw olu kɔni kɛra lakana o kɔnɔna la. Ka sababuya kɛ kunnafondila hali kelen o kun tɛ a ka janaja kɛnɛ o kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadam tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kulo kan o de tun ye hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni na n'ala ma an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.